Balma Anokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Balma Amboraka nouvelle Dumambado Soro. Comme Mali ministre de la Défense général Sadio Kamara, malien, Sadio Kamara vient d'être élu personnalité de l'année. Selon Kewol People Magazine, ou Kewol People Magazine, où il y a voté de que Sadio Kamara, nous sommes Mali ministre de la Défense, qui a une personnalité de l'année. Ça dit que Mali est béaniron mougo bâti biat, tchatira au défait bi. Mali ni une nouvelle demande ni est taré di. Ça dit mougo mi makadi bi. Bi keni mougo mi makadi bi. Mougo baya ba kambia makadi malien beba fait bi. C'est le général Sadio Kamara photo fleur là. Ah, autre chibo c'est vous tout le monde a fait qu'on Ni ma bonne dade. Kewol People Magazine où il y a voté de ke. A élection de kera ko John de Mali kono John e Makadi bi. Sadio Kamara de Mali be général Sadio Kamara kale le Makadi ka teme malien be kambi. Oh malien de ma bosse ko tungara dade. Ne le kunya fo ha be fe ka sorasu bla nyona. Sorasu de le Mali kono. Ama boko Sadio Kamara nyote sorasu la de. Comme Mali yere be fara nyonka. Politicien fara sorasi kan o. A Mali malien sugo be bi. Allez des personnalités de l'année, c'est-à-dire à Nyon était Mali Konobi. A Yara de Kosa de Kamara quand Nyon était Mali baby. Ode Koraini, ode fenge cadeau de dile flamabi. C'est-à-dire que ode médaille de dile flama. Kosa de Kamara Nyon était Mali baby. Nema fende Kewol People Magazine Mogoda Edi a flène a photo flène là. Général Sadio Kamara personnalité de l'année. Mali on amène à droit détail là. Ne afana ni nyuma ke Mali ambado. Ne de folo ni kuma fo yani ni make ne go Sadio Kamara parce que ni kuma na ba fo ni e kuma do fo ba fo non avec asura sub afle ni abela jeli ay mon la Sadio Kamara ke ko général Sadio Kamara personnalité de l'année. Qui est Sadio Kamara? Un officier valeureux, un patriote dans l'âme, un homme, voilà, homme de sérail blanchi sur les harnais, le général de corps d'armée. Sadio Kamara est un élément de la garde nationale qui fait la fierté des troupes et des Maliens de façon générale. Que Sadio Kamara est patriote, avec Mali armée là, avec Barak garde nationale là. Natif de la ville de garnison de Kati Wolode, il intègre l'armée à travers les Britanniques militaires. Il est ensuite admis à la prestigieuse école interarmes EMIA de Koulikolo où il sort majeur de sa promotion. Ça dit que est Britannique militaire de que Sadio Kamara est Britannique militaire de que à Boraka Kolla, allez de premier. Il est sorti majeur de sa promotion. À Bora, allez de Karaka, allez Mogo Kolke à Klanofa, allez de Boraka qui est premier. Allez Mali transition là de Mogo Flanedi. Sadio Kamara di Shogel, on de Kara premier au cas promotion. Oh, il m'a au Kadignoy. Voilà. Intégrer l'armée à travers les pays où il sort majeur de sa promotion. Encadreur émérite de la garde. Il a participé activement à la reconquête du Nord en 2012 avec ses frères d'armes comme général Assimi Goïta ou encore El Hadj Gamou, ainsi des montagnes de Tagardje aux vastes étendues de sable de Menaka, en passant par Gao et Anefis et Kidal dans l'Adara des Hippocases. Sadio Kamara a des hauts faits d'armes qui lui vaut l'admiration et le respect des hommes de troupes et des officiers. Mali 2012, la Mali be bindomina général Gamoni troupe munu kumenyo fait Sadio Kamara fumbala. Sadio Kamara donna mobili kono de qualité boy ko fa le chou kate Mali bla. Qualité songo Mali katla. Général Gamoni a nege ko parta Niger ou tara Niger. Mali on donte wolo dona. Sadio Kamara c'est un vrai soldat. Après la libération du Nord, il a dirigé l'école d'élite. Les Britanniques militaires de Kati, soif d'apprendre pour mieux servir. Il suit une formation militaire de haut niveau en Russie jusqu'à l'avènement du 18 août 2020 qui a mis fin au régime du président Ibrahim Boubacar Keïta. Il occupe le poste de ministre de la Défense et des anciens combattants. D'une Mars Garnias, le pas rassurant, le visage plein d'assurance, l'enfant de Kati dégage une sérénité déconcertante. C'est malgré sa timidité et sa discrétion qui cache mal
officier de poigne, son mérite reconnu lui a valu la promotion au grade de général de corps d'armée le 16 octobre 2024. Aka horonya, aka anaka klilinga, odatu, vraiment, anabe baramika, anabe discrétion, discrétion, mogomite, mogomite chau chau lente, mogomite hakili sigilna, bas gilendu, abise ka sekere omara, ko oyatu vraiment, aka général Diala direma kap sara, ambe de koto la. Mali amena se koto le ma, ayala defo kalaba kalide, voilà. Pourquoi Sadio Kamara est élu personnalité de l'année? Voilà, Mounato Sadio Kamara qui est la personnalité de l'année. L'élection du général Sadio Kamara comme personnalité la plus influente de l'année par le magazine Kewale People se justifie par plusieurs hauts faits qui font de lui le lauréat parfait. Ses choix a été actés, les avis éclairés de 15 journaux de la place, des influenceurs et des observateurs avertis. Ce plébiscite explique par le fait que le ministre de la Défense est des anciens combattants. Le général est l'homme qui a redonné à l'armée ses lettres de noblesse. En l'espace de quelques années, les forces armées maliennes sont en effet passées des statuts d'une armée résignée à un outil de défense redoutable, résolument engagé dans la traque des troupes armées terroristes. Le général Sadio Kamara a vite compris qu'il fallait charger de paradigmes et réorganiser l'armée pour l'adapter aux besoins de défense et de sécurité du territoire national. Les répliques tactiques et les attaques des camps militaires sont devenues des vieux souvenirs. Eh, Malion, ko Sadio Kamara est Mali armée tête ta domina ko armée sera pour l'État. Depuis Sadio Kamara kera Mali ministre de la Défense. Non, ko Mali armée beta monter de kata fait fente kabala chamane beka para armée ka. Donc il est l'un des meilleurs ministres de la Défense dans l'histoire du Mali. Malion, ne mani sebene journal puis Kewale People magazine de Boraka votou ke bien Koko Sadio Kamara la personnalité la plus influente du Mali. Mogo mi yerani influence balani mandia ba kan kateme malien bekambi. O de toko général Sadio Kamara. Tiens de fanadou. Tiens de dou. Ah oui. Ah sorasi kenga chale. Sorasi badere be Mali kono. Ama foko Sadio Kamara nyongate sorasu la de. Afra ko Sadio Kamara de. Mali yere bela jele farale nyonga. Ko mogo min jeli makadi ko bomo mogo min jeli makadi ba foko bomo ni kalama de. Kateme malien bekambi. O de toko Sadio Kamara. Hay. Ala ka barka do marakadena. Anga nyoro la je. Achat d'aéronefs et de drones performants, acquisition de blindés et autres matériels militaires de dernière génération. Néanmoins, morale des troupes ont permis de mettre en déroute des terroristes, leurs sponsors. Conséquence, la paix a désormais changé de camp. Le repos éternel qu'il a promis au groupe armé non repenti se poursuit tous les jours. L'armée à l'offensive, les hordes terroristes des bandes, le ministre de la Défense est plus que jamais engagé. Allah. Ko aya a foli munke, koni ma jugu ma marfa bla, ko erepo opération erepo éternel. Sadio Kamara yo kuma mun fo, kabo bara di kam. Ko Sadio te ka bara ni flan flan la je, abaka bara la bia makadi bi malien be ba fe bi. C'est le meilleur. Comme Mali be ko Sadio le makadi ni be. Mali François au club ni kuma la de. Complot no be ka tracer Sadio Kamara contre la kana sonde. Akana son mo ko shuka o ke Sadio Kane. Mali François Sadio Kamara ba o fede den do ba mo kana o negen de mo do be fe ka o negen ka o aka mo do negen Sadio contre la mba planning kala mawo. Mo be ka kati club na. Ini bomoshi. Voilà. Maintenant, les Maliens ont plus que jamais foi en outils de défense. Voilà, en Europe, hôpital militaire. Voilà, l'école de guerre. En Europe, dans une stratégie savamment. Les Maliens ont plus que jamais, en leur outil de défense, aux efforts de plus haute autorité, mais surtout la clairvoyance du général Sadio Kamara. L'année dernière, il leur a donné une raison de plus d'y croire. Dans une stratégie savamment orchestrée et coordonnée, les forces armées maliennes sont parvenues à libérer Kidal. La rébellion de la rébellion est de Tezawaten. Voilà. Est une preuve que rien ne saurait résister à cette machine de guerre.
Sous les commandes du ministre de la Défense, à cela s'ajoute notamment la redynamisation. Voilà, la redynamisation de l'école de guerre, le recrutement et la formation des milliers de soldats, la signature de partenariats stratégiques avec plusieurs puissances mondiales, la poursuite des travaux de construction d'hôpital militaire et les dernières références, la construction d'un monument pour saluer la bravoure des blessés de guerre, entre autres, autant d'actions qui lui vaut la considération, qui lui vaut la consécration de la personnalité de l'année. Source de fier pour les Maliens, la défense est l'une des plus grandes réussites de la transition. Sous son magistrature, l'armée malienne vient de souffler ses 74e bougies, est devenue une fierté nationale, sous-régionale, pour sûr et sans grande surprise qu'il a été couronné personnalité de l'année par le magazine Kewale People. Malien, on est ma bonne là. Sadio Kamara, ya tantôt. Ko Sadio Kamara pas ni wonte Mali be. Ne a fo domina ay asimi de do a flesa de. Asimi be to wero be ba fara ko Sadio Kamara di mbakadi bi. Horo de du. Et puis maintenant ko do fanya na Sadio Kamara ko ka Malien. Sadio Kamara fletan. Wallahi mama be révolution na Sadio Kamara ba be fe. Mba fo Mali Sulameu. Ay na be de Mali Sulameu. Wallahi koko bega kaula Sadio Kamara tala billahi surasi bete ka Mali Sulameu kala men kale Allahu ta'ala men kale alala wallahi Sadio Kamara tala comme mega ka sego tala wallahi Sulameu de Sadio Kamara misiri jo kati beba don ana muso fla tara hijila Mali beba kalama Sadio Kamara yo horon ibe horon tulo blemi de ode Sadio Kamara mana kun fla tala wallahi Sadio Kamara fleni amun ye révolutionnaire ya ban fede atam contrôle am se ka fogbi tambe surasu kele dia mogo min kadin ay katema malien beka ne ma deli ka fonga kuma la Mali karamogo te ko mun ko Sadio Kamara te mun bunya Mali mogo bate ko Sadio Kamara te mun bunya abe moluya abasigile do ate sunguru tege Mali surasu Sadio Kamara ba fede mango surasu to tan fede mais mega kuma kode ka fanyana di ko munu mega ke dogo la ki dogo ka mogo do bla ka taka Sadio Kamara ka baraka place la ima e problème do be ka bokke forona san clé flani na surasu gouvernement do be menete no oli secret d'armée wallahi mani surasu au kana son ma ka pousser ça de contrôle la mbo fanyana bi de Sadio Kamara tena aka sarata kata di kata adom bayala ka di sunguru bawma Sadio Kamara te sunguru tege Sulameu do abe sili ala bora hiji la mame Sadio Kamara da muso fla be bora hiji la mame misri ba bulu koloshi ba bulu adale be alala voilà bulita bulu de voilà munu be so dongo do ku ka bulu fo ya no ala fo oni Sadio Kamara tikele de ma fa yara kokolo munu be la ke Sadio Kamara ne fait pas partie wallahi billahi ko fa be ka Mali kono bi toro fa be ka da Malion ka Sadio Kamara tala de ayi ngene bo sementi mena peregudo ira awla Malion Sadio Kamara Hali Sadio Kamara kumana terrorisme jabe tege anga Sadio Kamara kan yoro lame ay yoro lame de ay lame ay lame de ay lame. Je lance simultanément un avertissement aux récalcitrants qui pensent que les profondeurs des grottes et le couvert des forêts leur offrent encore un quelconque répit, ou qui veulent jouer la montre, comptant sur un éventuel épuisement de la volonté du peuple. Vos actions de harcèlement et vos attaques lâches contre les populations civiles ne font que confirmer votre perte de vitesse. Voilà. Bella de l'engala me a partagé trop. Soyez sûrs de ne jamais retrouver le repos, du moins jusqu'à ce que nos bombes et nos troupes d'assaut vous traquent et vous envoient vers le repos éternel. Non, mona fo sorasia bi jayu ka benalache.
Malien m'a fait c'est un homme ni horondé ni wallahi. A Malien be ba fait. Awa trophée le dira made ko Sadio Camara ni konte. Toro ya fa bebe ka daw ka Sadio Camara ta la bo fa yana bi de wallahi billahi Sadio horondi. Hala on kumana kele ba fuka ngana kele. Ali ka yere wolo mogo wole ka kana bla nyogona aya bolo di nyogoma M5 aya bolo di nyogoma be ka be wolo ko be ki bolo di nyogoma Sadio Camara de kumbake. Wallahi Allah, il a toujours été aux côtés des révolutionnaires. C'est un marxiste, c'est un révolutionnaire. Il est révolutionnaire, il est mundo de Sadio. A ben Alache. C'est un vrai marxiste. Mbo fa yana bide. Hey, quand la révolution ski kala kelinga Sadio Camara yi jenioro fi. Sinon tu seras si tellement beau té révolution fait de. Sadio Camara t'en contrôle là de. Voilà. Munu be bo, ambe surasu de ko. Kada na figi nambele munu be réseau quand ambe surasu de ko. Na be surasu ko Sadio le de surasi rere. Ante ambe Sadio kada yende. Ante surasi sunguru tegela de fait. Ante surasi politicien de fait. Abana. Beba do munu be sunguru tegela ko munu be pulse. E Assimi Goïta ite ka ese ka ta mo bla Sadio espionner. Amba be kalama. Mafo Mali surasi nyena Mali officier supérieur, Mali au grado, meni ka da ma message de de. Meni ka da ma message ka nyesi Mali officier supérieur uma, me sige aronika. Mali officier supérieur. Ani Mali sous-officier, ani homme de rang nono, ani lakourou, fait qui est stentigi. Wallahi, ma fo, ngaka kowere kede, mais machi kana unege kauka Sadio Camara kele. Machi kana wardauma kaka koge Sadio Camara la. Plambe ka préparer Sadio Camara contre l'année bardon. Wallahi billahi, mo kana unege na oblala de. Sunguru tegela do de be transition kono, surasi sunguru tegela do de be ka unege, au do unege. Ala mame Assimi Goïta mo golo bla kata Sadio espionner a ben alache wallahi ni be ka galo ay tangi ni ngalike koro anga koro be chugo jume san abulo ka foko soro pro nete fa ka fendo fo réseau ka sa Assimi bi sigile to palais kono ka mo golo bla ki dogo ka taka forona halisa do te bo kalama billahi tallahi Sadio mo golo limoja Assimi Goïta o ta ko ke akere mo golo yi ay M5 mogo bla nyogona chugo mnade Assimi Goïta M5 mogo bla nyogona chugo mnade ka yere wolo bla nyogona avec ko kele ni kale armée kono ce gars est un danger pour le Mali mais mon fo armée mogo yana kana c'est Sadio made Sadio be woro ay tay mbo fa billahi tallahi Sadio de be armée fait wallahi c'est un vrai soldat mbo fa yana bide voilà donc de kundo vraiment amena prévu flana fana la Sadio ka angola mais ni Sadio ni Yamoussa entre la yoron fait ni mi ngala no ma nyango fo ni mi bana nyana mo fo ayala mede ayala mede action to kenyana akiarani Sadio Camara ministre de la défense wallahi akiarani fo ka dama tebe bajalana anga musokoroba aja sumba samaki ambaka bani ge Mali sulame bekan na be wallahi panga ta misri la kare saba Misri wallahi Sadio tamana sela ando fe aya gira na ko sorba si voilà katama sela ando fe kata Misri kono debe mi fe seledu debe pousser babala ne ka kalande umbala ko ne kana yele debe inga ko ne te ko nga fini bino Sadio sabara bo sela yoro be ka joki yele ki debe ka ne ko kalande umbo ministry kunduru jora debe bi nga ngo gare bu bi bama joka Sadio Camara indike ki tagama sene ka tugu karamogo ko kata do Misri kono awa Sadio Camara yoye selji bala akara soli surasi tol ngado billahi tallahi ni sagazon tugurako ube bomo shitigi nu tugurako ka doga Misri kono aka bato temine de Sadio yoye ajeli nu aya mu fo Sadio Camara ka kola ki tagama ka tugu sulame ko ka do Misri kono deben no gole Sadio Camara tares ijo debenga ani sulama ma nyigun foila majigi sabali ube bo la modela anga kuma to la me ansela debe inga ana puseri ka seliba anga kila ka tama nyono fe kanna anna no bika sheji mi ngira la kwa kata sigi wallahi ay fanda sheji ni do la jedro ka tena katisi Sadio Camara ngo monsieur le ministre ndi ye fe mi kenyana ajara ni man tawadda lillahi rafa'ahu Allah yere majigi ma baw jugodo yere majigi ma yere mo jugodo yere majigi ba Allah taala bi korata abana ni kan yere majigi barango aji wala nam alama de ka ke yere majigi bayi ni yere majigi ni mogo do du aba fon tisigi ni ga ayna ni foti wala abela de le messan
Sadio Camara neke no iba be fo te bon mo ibe harama demu do de che wallahi il est très cool très ouvert wallahi be mu fayna na be kuma trahison ga akara fe fo Sadio Camara ma wallahi Sadio horoni fe chama be ga ka siko tala di akuma nu fe uye fili chama ke Sadio go angana ninke nanye ninke malion be tikana ube Sadio de Sadio re bu drage ni sege uye be Sadio Camara genga bui mo tisedi ala kara fo ke Sadio ila wallahi laka Mali marali fanga di madonna la amina rabbi Mali surasu akara se Sadio ma de ni surasi fe nu ya ko na suru Sadio kama wallahi billahi ni mo magara Sadio la dro bama be faraflay ndo fana de Sadio est intouchable de kan galon te ka nora la donna la ka don da botan asimi go tanya bi bulu jalaw ça passe pas quoi a fora bide ha comme Mali rebe ko mo mi jeli makadi bi ko mo be benya bi mandiala mo bayala ko Sadio Camara de ala do kai ha Mali histoire la ministre kata surasi kata kaira ko personnalité de l'année do depuis nega wulu ma ketola ni Mali tate c'est ma première fois un militaire munu bu pangu joko ante militaire ou fait Sadio Camara ko ma Sadio Camara wo ko ndia ante Sadio fait nete ka Sadio to duma fo dungo do wa bu ko militaire da asimindi asiminte militaire ko oh imay mbeni ni be ga irla de ki mamandi oh malion o de kundo akambe yananga bo video akara ngina de Maliens mun be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka warti no wala abe Senweb application télécharger ka téléphone kona na Senweb application télécharger mo ko ngulon mo rabo digitora semaine wala ko 16 code promo abe ne ka code promo do ne ka code promo to de ko urgent na urgent do dro 10 € be na ka compte kono o ka soro ay Senweb application télécharger de barabane de ko fa baga bank information be do ka Senweb application kona na o so mo me Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun ani Mali abolu ka Orange numéro be wave numéro ko enregistrer ka téléphone kono nu to ko mu ga 40 ga na war tuma ba soro Orange Money la sur place Senweb la solution akambe ciao ciao.